Anga folini tanumbe au bella jelenye au mamunu nyebe au ka jabarani na noye TV Anware TV Anwar ka don kibaru kenani o kena sigli amina kle kuna fonu taku di au ma amba bakurba wira au la folo amba ira wala ka fo ame wakati mina anga jamana bella jelen kelendo ka kirimu kono o kirde kanka sigi shini Novembre kalo kle bisaba samba fla anita anwora siga so dugula mamuga kiriko do General Amadou Aya Sanogo mun tunye fanga yelma buluda kabe marsi kalo kle muga ani flama samba fla ani ta ani fla ambo o jawira awla o fana bolon ko fe muy Brazil oluka dulanci tondo be wakati mana uye panguru ta ka fo kube taga uka dulanci la jamana warala uka panguru o bina ma biwulun vla ani duru olude bonara unila o fana bolon ko fe farkulo nyanaje kuna fon mambulo ko obe talike jodo musigelo ni anko mako imwa anga samata sego oluka boku flana fuseni sidibe alebo o kuna fonundi awma nundo tunya abakurba wi ambe nunu wala wala kuna fonu wara fona be ambolu bela jilen jawira awla sisano ambe wakati mina ina fo sisa anga jamana kono noye Mali mamumbe ni ankwama General Amadou Aya Sanogo aminera kabri Novembre kalo klemnuga ani wolofla samba fla ani ta ani saba fobi akakiri maseka tege san saba temene kofe Amadou Aya Sanogo akakiri bina sigi sigaso marala shini Novembre kalo kle bisaba samba fla ani ta ani woro bela jelen kelendo ka kiri kono ame wakati mina ina fo sisan sigaso yere ka dunantigi so ku kelendo ka do fara abeso ngoka akuna fonu be buluda muganga je kulaje ame wakati mina ina fo sisan bela jelen kelendo ka kiri mun kono noy Amadou Aya Sanogo ka kiriye akanga sigi senkan shini sigaso kaufe ame domina ina fo bi uno mnendo fen chamana odiato anga procureur general yere ale kumara akola ayayira akakuma kono ka fo mata ani shegi Amadou Aya Sanogo bo o maula munu kan ka jo kiriblo nyama shini sigaso marala no betalike anga region sabanana anga jamana kono noe Mali uno minera ka sababu ke uye tegeke maudola ku bla u ka buluka uye dofa o fana bolon ko fe ma fala unolu jera ku tegadi nyama niye ni ko takalaje abe talike anga fugulan be ngenna ma tigla mauka kula fukata se fugulan bleman tigla mauka kula sabla ame wakati mina ina fo sisa uye maudo de shuye jago aira ka fo ma muga ani saba olde su nana ye nolu fugulan tikla mawi munun bonara unila wakati mina willa ka fo kube Amadou Aya Sanogo ka maw ku bo fangala ayira ka fo ame domina yi komi sisa uye mawdo bo uka jabaranuna o manunu olu shude nana ye jago aleni anga faba majanyo ana noy bamako yi anga jamana kono ani Guinée ni nyanche dugumu be ni anka mako kure male anga douani maw uye bara nyuma bade ke sabla uye tegeke ibay ka fo shekulun ani furukulun la ambe domine ikomi sisa sabla na duna abe kololo la se aramaduma anga kineyama anga kuna fonu naje anga lagana keba utora yala senfe Mali ani la Guinée ni ngonche unana bini mini bisi min kononana ni she ani biyan kumba kononana munu bora jamana dama la ninga nyeshi anga jamana ima Brazil, Espagne ani France adrala ka fo ni ferefen munu kume akononana ekado ka fo kundama bita anga sefa wari million wulunvla nyona hakela munu bora ni jamana nunu kono ka kunshi anga ba maliba kononama krenana Bamako sugu konona ay wati minani manunu ni uyera ay wami bolma fen bolba mafla ekado olukoni uya afusani yayi uluye usinfa ay wa usinfa le ko fe miye ekado uka bolma fen kono fen unye uye she sugu nunu koni uye ulutakata adi Bamako bagamara sola minto ko jardin zoologique ulu dabo koni odun aywa miye bien nunu koni uye tasma do u bele jilena nika ujuni anga dumuni la kana baw fe Bamako kona ya Gambi jamana kono bi tratado no bebe Novembre kalo klembuga ani konontoma uka jamana kalafili labɛnw akunbe che no ye campagne kunkan ka che bi ni alama bashi wɛrɛ kɛ alamsa nata o de bɛna kɛ
kalata yɛrɛ alamisa kan ka bɛn desanburu kalo tile fɔlɔ ma san 2016 a kunnafoniw an ka lajɛ. Gambi jamana kɔnɔ bi ye a don laban de u ka jamana ɲɛma kalafili bolibolo laɲiniw na ni y'a jateminɛ bi tarata don n'o bɛ bɛn novembre kalo tile 29 ma nɛgɛ kaɲa fu n'o dalagosira maa si tɛ se ka wele bila jamanadenw ma k'u kana kalata ye. An bɛ wagati min na i n'a fɔ sisan fan fila bɛɛ lajɛlen fɛ nin don laban de b'u bolo u ka jamana ɲɛma yɛrɛ n'o y'a Jame ye ale bɛ fanga la a bɛ san 22 bɔ ale ni maa mun kan ka ɲɔgɔn sɔrɔ o de Adama Barrow ye. Adama Barrow ale de fanga sinamaw ka cɛbɔ jamana ɲɛma an bɛ wagati min na i n'a fɔ sisan a ye dugu mun sugandi k'a ka ko labanw kɛ o ye Sukata ye. Sukata n'i y'a jateminɛ an bɛ don minɛ i komi sisan o ye u ka duguba ye. Kalata yɛrɛ a yira k'a fɔ o kan ka kɛ alamisa nata n'o bɛ bɛn desanburu kalo tile fɔlɔ ma san 2016 n'i y'a Jame sigira ko kura tuguni ka kɛ u ka jamana ɲɛma ye. An bɛ wagati min na i n'a fɔ sisan o b'a yira k'a fɔ u ka jamanadenw olu ye danaya da a kan nka fanga sinamaw an bɛ don minɛ i komi bi olu kɔni y'a yira k'a fɔ u fana kɛlen don ka wulikajɔ bɛɛ lajɛlen boloda walasa u bɛ se ka sebaya sɔrɔ y'a Jame kan. Guinée Conakry n'o ye an dafɛ jamana ye an bɛ wagati min na i n'a fɔ sisan u ka kasara o ɲɔɲalen don kosɛbɛ n'o sera ka kasara ye. Kasara mun kɛra kɔsani na denmisɛn 9 ɲɔgɔnna olu de bɔnara u ni la an ka lajɛ. Conakry kasaraw bonyana kosɛbɛ kasaraw cayalen don an bɛ wagati min na i n'a fɔ sisan sirabakan kasaraw ko don sabula u ka faba n'o ye Conakry ye maa 9 a bɛɛ lajɛlen ye denmisɛnw olu de nana bɔnɛ u ni la. Nin denmisɛn ninnu tun segintɔla de don ka bɔ u ka jida kɛrɛfɛlaw la ni an kama plage u kelen ka tile kelen ɲɛnajɛ kɛ u tun bɛ bolimafɛn mun na an ko a ma ko minibisi in de bɔra ka bin ka firi a kɛra sababu ye maa 9 k'olu bɔnɛ u ni la maa 17 ɲɔgɔnna olu joginna u ka minisiri mun ɲɛsinen don sirabanko la ale yɛrɛ wulila ka t'i ɲɛda nin yɔrɔ in kan walasa k'a ye nin maa ninnu ka ko bɛ boloda mun kan. An bɛ wagati min na i n'a fɔ sisan sɛgɛsɛgɛliw sigira sen kan kasara in yɛrɛ sɔrɔla cogo min na dɔw kɔni y'u dama suɲɛ k'a fɔ ko bolikojugu de nana ni nin bɛɛ lajɛlen ye. U ka jamana ɲɛma ale yɛrɛ kumara nin ko in na a ye wele bila u ka denmisɛnw bɛɛ lajɛlen ma u k'u janto u yɛrɛ la sirabaga ko a ma nɔgɔ u ka boli dɔɔni dɔɔni. Haïti jamana kɔnɔ u ka jamana ɲɛma kalafili mun ni bɛɛ lajɛlen tun kelen don ka a kɔnɔ kalata nana kɛ kari don tɛmɛnen an bɛ wagati min na i n'a fɔ sisan jaabiw ka bɔ ka bin kelen kelen a yira k'a fɔ maa dɔ kɔni ale bɛ ɲɛfɛ jɔnni don an ka lajɛ. Kalata mun kɛra Haïti jamana kɔnɔ a kɛra kari don tɛmɛnen an bɛ wagati min na i n'a fɔ sisan maa dɔ bɔra k'a fɔ ko o de ni sebaya ka surun ka tɛmɛ tɔw bɛɛ lajɛlen kan a tɔgɔ ko Jovenel Moïse a si bɛ san 48 de la a yira k'a fɔ kalata mun kɛra n'o ye jamana ɲɛma kalafili ye ale de ye sebaya sɔrɔ tako fɔlɔ yɛrɛ la an bɛ wagati min na i n'a fɔ sisan jaabi fɔlɔ minnu dira ka bɛn bi tarata don ma novembre kalo tile 29 u ka jɛkulu mun bɛ kalata labɛn ni an kama conseil électoral provisoire CEP a yira k'a fɔ an bɛ don min na komi sisan ale de bɛ ɲɛfɛ u ka jamana ɲɛmaa kɔrɔ n'o ye Michel Martelly ale ye maa mun sugandi a ka parti tɔgɔ la n'ale ka parti tɔgɔ ko PHTK an bɛ wagati min na i n'a fɔ sisan maa mun dara o kan o tɔgɔ ko Jude Celestin ale bɛ parti min na o tɔgɔ ko La Paix o fana bɔlen kɔfɛ n'i y'a jateminɛ 100 sara la mun ye sebaya sɔrɔ 19 a n'a nɔkan 52 ale ye o sɔrɔ. Moïse Jean Charles ale ye 100 sara la 11 a n'a nɔkan 4 o ye o de sɔrɔ o fana bɔlen kɔfɛ an bɛ wagati min na i n'a fɔ sisan u ka maa mun bɛ ne ale tɔgɔ ko Marie Narcisse an bɛ wagati min na i n'a fɔ sisan ale ye jɔyɔrɔ mun sɔrɔ 100 sara la 8 a n'a nɔkan 99 ale ye maa minnu ka cɛbɔ ye an ko ma ko famille wa cɛbɔ in yɛrɛ muso don. Association Sapecoense Dulanci tɔn do Brésil jamana kɔnɔ bɔra Brésil Sao Paulo k'u kunda i b'a ye k'a fɔ Colombie jamana kan u ka pankuru ale nana kasara sɔrɔ maa 76 olu de bɔnɛra u ni la an ka lajɛ.
ni avion in wulila Sao Paulo ka mɔgɔ 72 to a kɔnɔ ni ka fara u ka ndolantakulu kan min tɔgɔ ko Chapecoense ani ka fara avion bolila mɔgɔ 9 ɲɔgɔnna hakɛ kan. Avion in kun kan ka taa Colombikaw fɛ u ni balontan équipe in u ni Atlético Nacional ni ale Amérique du Sud champion ye an bɛ waati min na n'a fɔ bi ni ka taa u ka final ale ni ka taa o tan. Nka i ka dɔn k'a fɔ Chapecoense nin dɔgɔkun in na u ni nin dolantakulu kun kan ka ɲɔgɔn bɛn nka u ka tagali in senfɛ i ka dɔn Colombie min ye kuran kasara ye o ye avion sɔrɔ ka to sanfɛ Medellín Colombie i ka dɔn kɛra sababu ye ni avion in binna ni nin jamakulu in ye nka maa 75 o de tora la mɔgɔ 6 olu ni kisira o mɔgɔ 6 cɛla mɔgɔ 4 olu ye dolantankulu mɔgɔ ye minnu tɔgɔ ye nin ye Danilo Jackson Follman Alan Ruschel ani Neto. Mawludu kan ka kɛ ka bɛn Desanburu kalo tile 11 ma ka taa a kuncɛ Desanburu kalo tile 18 na n'i y'a jateminɛ an ka dulancɛ kɛnɛba mun bɛ yen ni an kama Stade Omnisport Modibo Keita an bɛ wagati min na sufiw bɛ a ɲɛnamaya jɔakun kelen ɲɔgɔn na baaraw bɛɛ lajɛlen bɛ ka sigi sen kan walasa ka se ka dunanw bisimila cogo min na ka ɲɛ dunan minnu bɛna ka bɔ jamana kɔ kan ani an ka jamana fan tɔw la hali an ka faabaw dɔw b'u sigiyɔrɔ bila ka yɛlɛma ni dulancɛ kɛnɛ in na an ka maaw tun bɛ a kɛnɛ kan n'o ye Fili Sisogo ani Fatim ani a ko bɛ boloda mun kan baara bɛ ka kɛ cogo min na an ka jɛ k'a lajɛ. Ayiwa an balima tele an lajɛbagaw ni kun y'an ye Mawludu kɛnɛ kan 2016 Mawludu n'o ye communauté musulmane des Soufis ka Mawludu ye on sport la an nana jateminɛ kɛ baara tagabolo la ka faamuyali cɔrɔ a la. Auzubillahi minash shaitanir rajim bismillahir rahmanir rahim. Bɔ samɛ sugu bɛɛ la an ta an kana ka baara kɛ ka bɛn ni a ka dunanw nali ala barika la an ye caman kɛ ka n'ala sɔnna a bɛ kɛ ka bɛn n'a ka délai o de kosɔn an groupe bɛɛ bɛ yan nɔ an mɔgɔ 8 de bɛ yan nɔ pour que ka baara nin kɛ su ni tile an b'a kɛ yan nɔ an kɔni ma gɛlɛya sɔrɔ a la an bɛ dumuni kɛ an kɔnɔbara bɛ fa thé bi yan boisson an b'o min tuma dɔ la an bɛ namasa yɛrɛ an b'o manger yɛrɛ wala an bɛ bonya an bɛ barika da ye sini kɛnɛ ala k'o d'a ma ala ka silamɛya dɛmɛ ala ka dɛmɛ dɛmɛ an bɛ sɔrɔ fɔlɔ ye a kɔnɔ nɛgɛ san ka d'a ma mobili ɲɛ 2 de nana ni nɛgɛ ye an yɛrɛ ko k'an tɛ se k'a ban o de kosɔn bon ala Dieu merci actuellement a ka nɔgɔ dɔɔni. Aw mɔgɔ 8 de bɛ ka baara in bɛɛ kɛ site kɔnɔna na ou bien aw de bɛ ka nɛgɛ baara dɔrɔn kɛ? An mɔgɔ 8 bɛ ka nɛgɛ baara dɔrɔn kɛ an bolo tɛ fura ni nɛgɛ baara dɔrɔn tɛ ka so jɔ nɛgɛw la ka tantu dilan hébergement an bɛ k'olu kɛ an mɔgɔ 8 voilà machine non an ma gɛlɛya foyi sɔrɔ ala barika la an ma gɛlɛya foyi sɔrɔ baara kɔnɔna na n'ala sɔnna sini kɛnɛ an b'a da joli la n'ala kɛra bonya kan bari jirakɛni dɔ bɛ n bolo yan nɔ ale de ka fɛn dɔɔni sinon an b'a da joli la tout de suite an b'an ci. UEMOA n'i y'a lajɛ u kɛlen don ka jɔnjɔn dɔ sigi sen kan jamana minnu bɛ UEMOA la a bɛ ka kɛ Togo u ka faaba kɔnɔ n'o ye Lomé an ka bɔko fɔlɔ la ANC b'a sɔrɔ nka an ka bɔko filanan na o kɛra Filanibiyɛn ani Niger ni ɲɔgɔn cɛ an ka kunnafoniw lamɛn. Mali ka samata sɛgɛdenninw y'u ka bɔko filanan kɛ u ka jɛkulu kɔnɔna la tournoi UEMOA ni ale bɛ ka ɲɛnamaya Togo jamana kɔnɔna la ka bɛn ni san 2016 in ma u ka nin bɔko filanan in Mali ali Niger de ɲɔgɔn sɔrɔ wa Jibril Dramé ka cɛdenw kɔni ma se ka cɛlu sira sɔrɔ ali fitini sanga 90 kɔni nana ban ka dolanci to a cogo la yɛlɛmama don a la fu ani fu ka taa nin jamana fila bɛɛ kanu na hukum kelen kɔnɔna la nin jɛkulu in kɔnɔna la hali bi Côte d'Ivoire ale kɔni Togo dasi kelen ani kanangolo wa ka se ka nin jɔnjɔn in finalisiw dɔn ka bɔ ɲɔgɔn na o sɛmɛnen don Mali ale ni Côte d'Ivoire ka dolantan na. Ni kunnafoniw de tun bɛ an bolo kɔrɔ k'olu jaw yira aw la aw bɔra k'a bɛɛ lajɛlen filɛ aw ye faamuyali ɲuman sɔrɔ a la ni ala ma basi wɛrɛ kɛ sini an bɛ ɲɔgɔn sɔrɔ yan tuguni kunnafoni mana bɔ Mali kɔnɔ Mali kɔ kan an b'o o di aw bɛɛ lajɛlen ma ladiriya kɔnɔ ala ka sini yira an na.